Awni yang ma dableni sirodo bamanonga kuma blangoro nyetega mogodo nana chuika ibisika nigla ka dama koke nana dumini dumase ere bado ijotala ibisinga nini inglanti to ka dama ame dableni ni nye fata ore nye bala ni klanche bonyangodi amba taka kuka je pasi kasoroka kanga da konnana akole jelen pasi amba kanga brama konnana kasoroka jilitri fla bonyango kala iki jija ka kuka jede basabu belenum bitoka kala kumadola umandi sirola o kɔfɛ an b'an ka nanaye k'a la ni arabuko ko nana i bɛ nanaye kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma n'a sɔrɔla nanaye ba ka di k'i b'a fɛ ka nanaye kasa yɛrɛ de santiya la i b'a caya kɔfɛ o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ episi dama dɔɔni k'a la n'a y'i ja an bɛ bɛnɛfunti den damadɔ k'a la ani anis étoilé ninnu t'a la jagoya nin bɛɛ ye k'a tɔ de sankɔrɔta an bɛ sɔrɔ ka barama bugada la ka tobi miniti 20 bɔɲango miniti 20 kɔfɛ an b'a ta ka taa sɛnsɛn an b'a sɛnsɛn fo sɛnsɛn ko 2 o kɔfɛ an b'a sigi ta kan tuguni ka sɔrɔ ka sukaro k'a la ni ye sukaro kilancɛ de ye k'a fɔ sukaro baden bɛ n bolo hali n t'a dɔn min k'a la n b'o bɛɛ k'a la n'i y'o kɛ a bɛ tiɲɛ dɛ ji litiri 2 bɔɲango sukaro kilancɛ an b'a ɲagami ɲɔgɔn na fo sukaro ka yelen i kana n'a to yen nɔ ten nɔ dɛ ɲana a bɛ bari dugumana na ni sukaro yelenna dɔrɔn an b'a to y'a yɛrɛ ma a ka tobi fo waati min ɛri 1 tobili kɔfɛ a bɛ commencer ka nin kɛ ni kanga sugu n'a ye nin kɛ dɔrɔn i bɛ tasuma fa ka bɔ a kɔrɔ n'a sumana an b'a kɛ bidon kɔnɔna na walima verre dɔ kɔnɔna a bɛ se ka mara frigo kɔnɔna na wa hali fiɲɛ kɔrɔla yɛrɛ a bɛ se ka mara o fana na komi n y'a fɔ cogoya min na an bɛ se k'a kɛ k'an ka verrew da fana pari an bɛ ji ninguruma k'an ka verre kɔnɔ ka sɔrɔ k'an ka siro kɛ a la aw yɛrɛ ɲɛ t'a jigi cogo la o kɔfɛ an bɛ ji k'a la ka sɔrɔ k'a ɲami ɲɔgɔn na n'a y'i ja i bɛ se ka sprite yɛrɛ k'a la aw bisimila